Sɔnna a ma, wulikajɔ ni ɲɛɲininiw bɛ senna, sabula maa minnu ye nin waleya in kɛ, u tɛ se ka to tancogo la. Niger ale ni Etats-Unis, olu ka ko, n'o ye wolomasiri tabaw ka ko ye, u ye sigikafɔ kɛ kununko Nizɛrikaw fɛ yen, yaasa fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sɔrɔ Lameriki bolo na k'a sɔrɔ degun ma kɛ. Min ye Nizɛri wolomasiri tabaw ye, communiqué min kɔni bɔra Etats-Unis-kaw fɛ, u y'a jira k'a fɔ k'u y'a faamu, olu ka laɲini tɛ kelen ye dɛ. U y'a jira dɔrɔn k'a fɔ de, min ye Nizɛri ye ale kɔnɔna na bi, nin sɔrɔdasi ninnu sigikun fosi t'u la, sabula sɛbɛn foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min b'a jira k'a fɔ k'u ka se ka to ka nin baara in kɛ. Kongokaw fɛ yen, Lamerikaw ka bɔlɔlɔsira jɛkulu dɔ bɛ yen, u b'a fɔ ma ko Apple, ni ale yɛrɛ kɔni ye iPhone dilanbaa ŋana ye sa, ko o kɔni jalakilen don yen bi, sabula u y'a jira k'a fɔ ko a bɛ minɛn minnu kɛ k'a ka telefɔni dilan, n'o ye iPhone ye, ko Kongo k'u bɛ taa minɛn minnu ta ye sa, n'o o ye dugujukɔrɔ nafaw ye, k'olu kɔni bɛ ka bɔ cogo min na ka se ka taa kɛ ka nin baara in kɛ, ko sariya sɔsɔ b'a la. Kongokaw y'a jira k'a fɔ ko bi ko tɛ, k'olu tun ye solandonbagaw ta k'u ɲini k'a jira maa ninnu na k'a fɔ k'u bɛ k'u ka dugujukɔrɔ nafaw bɔ cogo min na, k'a tɛ se ka to ten. Min ye RD Congo maaw ye, u y'a jira k'a fɔ k'a bɛ san caman bɔ nin waleya in kɔni tun bɛ kɛ, dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen olu t'a sɔrɔ. Telefɔni dun fana bɛna tila ka na feere dagɛlɛnw 15 ma, nka olu ka jamanadenw, a nagɛ fanba bɛ bɔ olu minnu fɛ, olu yɛrɛ tɛ ka se ka foyi sɔrɔ a la, kuma tɛ ko k'a san. Fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ, n'a ma ɲɛ ko a dugujukɔrɔ nafa min bɛ don, a bɛ bɔ k'a kɛ a baara kɛ, n'o bɛ bɔ olu fɛ, u yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ a ko la. U y'a jira k'a fɔ ko n'o ma kɛ fiyewu, min ye jɛkulu in ye, a ka baarakɛda n'a ka baarakɛbolo n'a ka sigida minnu bɛ olu fɛ yen, u na olu wuli, wa sariyatigiw, u na olu lawuli u nɔfɛ, yaasa baara a bɛ se ka kɛ cogo min na, bɛɛ lajɛlen ka lafiya ale kɔnɔna na. Zanbikaw fɛ yen, muso dɔ a n'a den, ko min ye waranikala kɔni ye, olu kɔni de tun bɛna olu ka ko ban pewu koyi. Zambi yɛrɛ, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye kungo sogow ye, u ka ca olu fɛ yen. O kungosogo lajɛlaw sa, ale ni a maa tɔw, ko olu de kɔni ye a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na, min ye maakɔrɔba in ye sa, n'o ye muso in ye, a n'a denmuso denkɛnin, olu kɔni kun dalen don, u bɛ sunɔgɔ la koyi, f'u ɲinɛn'u yɛrɛ kɔ pewu. O de filɛ nin sa, waranikala jarabangana in filɛ nin ka kari ka don u kan. Den a y'o ta dakuruɲɛ kelen ka ba ka sin ka sɔnni ɲɛ damadɔ kɛ o la, o firila ka taa bɔ ka bin. Maa minnu bɛ yen n'olu ye garidiɲɛw ye sa, olu ye waranikala in ŋunankan mɛn min kɛ, u girinna ka d'a kan. Baara bɛ kɛ cogo min na ni a bɛ sogow bila, ko u y'o kɛ, a m'a bila. Den kɔni b'a a da kɔnɔ, a bɛ k'i ɲin a la kaki. U y'a lajɛ k'a nɛgɛ cogo sugu k'a munumunu, fo sɔminan kelen de nana sa ka a dencinin ka waranikala in sinna ka muso in den fili ka taa. Kasikan in bɛ ka bɔ fan min fɛ, o y'a sɔrɔ giraji donnen don a n'olu cɛ. U ye jɔlɔkɔ kɛ a la k'a minɛ. Muso den ko Ala y'a kisi, sabula a bɛ ka furakɛ nin waati in na. Min ye ba yɛrɛ ye, ale yɛrɛ fana ka joliw, ko olu fana fura sɔrɔla olu bɛɛ lajɛlen na. U kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu kɔni na, min ye kungo kɔnɔfɛn jugumanbaw ye sa, olu de kɔni bɛ Zanbikaw fɛ yen, Nambilakaw, olu ka nin kungokolon fantanbanda in.